Foli ani tanui an bɛ o lase Mali Actu filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi sɔgɔmada in na septembre kalo tile 19 an ye wulikajɔ sabati ka se an ka maa cɛsirilenba dɔw ma Isa Kawujim ni mɔgɔ tɛ ale ko fɔ mɔgɔ ɲɛna tuguni ka kɛ ni jamana kibaruya minnu bɛ jamana kɔnɔna la an ye wulikajɔ sabati ka se a ma a ka se ka a ka yeta ni a ka faamuyali a ka se k'o fɔ an filɛbagaw ye jamana bɛ lahala min na bi. Isa Kawujim ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma. Folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Mali Actu filɛbagaw ma sani an ka don babu kɔnɔna la. An b'a daminɛ ni dugawu ye an bɛ Ala tanu ka Ala barikada jamana bɛ gɛlɛya la nin wagati in na an ka jamana ye gɛlɛya caman sɔrɔ ka daminɛ Gawo, Tombouctou, Bamba, Lere ni jamana fan caman an ka wolomasiri tabagaw bɛ wuli ka jɔ min na ka jamana lakana ka jamanadenw lakana gɛlɛya min b'a la Ala ka kɔ kɛ lafiya ye minnu fatura Ala ka hin'u la minnu jogina Ala ka lafiya d'u ma minnu ma min ma bɔn n'a kasara ser'u ma Ala ka kɔ kɛ hɛrɛ an bɛ samiya la Ala ka samiya kuncɛ hɛrɛ la an bɛ Mali Actu filɛbaga bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ fo jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan ka Ala deli Ala ka ni basigi ni bɛn i y'a fɔ en tant que président du parti ACT faso ka wele a y'a kanu ka s'a ma an ka se ka hakilila fɔ jamana ko la o fana ye ko ɲuman ye ka d'a kan ni bɛɛ hakilila dɔnna an na ɲumanw fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara bɛ se ka kɛ n'o ye cogo min ne ka faamuya la o ye koba ye bi donc k'aw fo aw ka nali la. Ayiwa Isa Kawujim an bɛ transition kɔnɔna la nin ye a san 3 ani dɔɔni ye an filɛ o kɔnɔna la donc ni maa min yɛrɛ ye ɲininka k'a fɔ ko a san 3 kɔnɔna la e ka analyse la i ye wulikajɔba min kɛ i bɛ ka tile la ka na bila bi la i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna jumɛn de yɛlɛmara jumɛn bɛ a nɔ la walima a bɛ cogo di e yɛrɛ bolo. Bon ne bolo bi o ko ninnu n ka faamuya la tubabu ɲuman na il faut avancer jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi il faut être réaliste jamana ye continuité de min tɛmɛna ɲuman yera la juguman yera la filiw yera la min bɛ senna fana gɛlɛya minnu b'a la an ka fara ɲɔgɔn kan k'o dilan pour moi ce qui est important aujourd'hui o de ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ cogo min bi parce que jamana bɛ gɛlɛya de la il faut se dire la vérité donc ne bolo bi l'heure n'est pas au bilan l'heure est vraiment dans un sursaut national pour sauver le Mali ne bolo an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka jamana kisi cogo min parce que n y'a fɔ kunun média dɔ la n bɛ segin a kan comme on le dit en bon français la case commune quand elle prend feu il faut pas porter ou en tout cas un doigt accusateur il faut trouver comment éteindre le feu an kan ka kɛ tasuma min b'an ka jamana la bi an k'a faga an ka jamana ka to a jamanaya la parce que an bɛɛ de ye Mali ye n'an bɛɛ ko an ye Mali ye ni gɛlɛya bɛ an bɛɛ ka jɛ fɔlɔ de sauver le Mali n'an bɛɛ jɛra ka Mali kisi bon kɔfɛ min kan ka fɔ ani min kan ka kɛ an b'o lajɛ pour nous aujourd'hui ce qui est important c'est vraiment de faire face à l'essentiel jamana bɛɛ gɛlɛya min kɔnɔ c'est inédit jamana ma deli ka ɲɔgɔn a yɛrɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔn gɛlɛya la donc an ka peut-être que pour moi ce qui est important an ka solution ɲini bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ et je crois que maliyɛn bɛɛ kan ka jɔyɔrɔ ɲuman ko la pas pour défendre X ou accuser Y donc ne bolo ce qui est important trouver une solution min bɛ jamana kɔnɔ bi gɛlɛya la an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na parce que jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ dogolen tɛ mɔgɔ si la donc ne bolo o de kan ka ɲɛɲini fɔlɔ. N'i ko ko jamana gɛlɛya a tɛ taa dun ka fa kɔ i b'a ye k'a fɔ ko bi malidenw ka ŋunakan fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ fɛn min ye fɛnw da gɛlɛyali ye yalima e yɛrɛ bolo nin ye diɲɛna kɛcogo ye walima nin ye mara taabolo yɛrɛ de bɛ ka na ni gɛlɛya ye wa. Bon tout est lié tout est lié jamanaw ka basigi de b'u ka dun ka fa n'u ka sɔrɔ nɔgɔya parce que ni mɔgɔ min bɛ tariku dɔn diɲɛ donna gɛlɛya la première guerre mondiale deuxième guerre mondiale il y a eu le plan Maréchal ka se ka Europe dɛmɛ a ka don da la bon il faut que an k'o de faamu mɔgɔw bɛ regroupement créer mun kama o de ye u bɛ se ka yiriwa u bɛ se k'u ka sɔrɔw fara ɲɔgɔn kan cogo min u bɛ se k'u ka seko n'u ka dɔnko fara ɲɔgɔn kan u bɛ se k'u ka miiriyaw fara ɲɔgɔn kan u bɛ se k'u ka lakanaw fara ɲɔgɔn kan pour que u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min o de y'a to n'i ye diɲɛ jamanaw ta k'a lajɛ jamana baw ni mɔgɔw b'u bolo ɲɛsin u ma jamana caman de faralen ɲɔgɔn kan n'i ye Irisi jamana ta k'a lajɛ jamana caman de faralen ɲɔgɔn kan n'i ye Europe ta k'a lajɛ Union européenne jamana caman de faralen ɲɔgɔn kan k'u ka wari kɛ wari kelen n'i ye États-Unis ta k'a lajɛ a bɛ taa fɔ jamana 50 la bon o gɛlɛya de bɛ Afrique da la an ka gɛlɛya ye an ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka laɲiniw sabati pour que an bɛ se ka yiriwa cogo min donc n'i ye
dunga fa gɛlɛya fɔ tout est lié tant que lakana ma sabati dunga fa tɛ sabati tant que politique gɛlɛya ma bɔ jamana kɔnɔ dunga fa tɛ sabati tant que politique gɛlɛya ma bɔ jamana kɔnɔ investisseur tɛ na jamana kɔnɔ donc pour moi o de y'a to n y'a fɔ tout est lié aujourd'hui il faut avoir une lecture globale an bɛ se ka lakana nati an ka jamana kɔnɔ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ cogo jumɛn na o bɛ kɛ sababu ye an ka jamana bɛ se ka stabilité sɔrɔ n'a ye stabilité sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ minnu b'a fɛ ka na ni investissement u bɛ na n'a ye an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ fana bɛ se ka baaraw boloda cakɛ boloda min bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ yakubaya n'o bɛ kɛ dɛmɛba ye parce que potentiel b'an bolo a exploiteli ka gɛlɛn bi n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ dugukolobaw de b'an bolo kɛnɛbaw kan sɛnɛ caman cogoya bɛ ɲɛ a la an bɛ se ka autosuffisance alimentaire baaraw boloda nka bi a ka gɛlɛn parce que an bɛ lahala min kɔnɔ tant qu'on ma ɲɛnabɔ fɛn fɛn bɛ fɔ o bɛɛ ye nafila ye donc n y'o de fɔ i mana mɛn i bɛ si so kɔnɔ a ka sɔrɔ so yɛrɛ b'a soya la donc an ka fɛɛrɛ kɛ an ka maliba ka to a maliya la pour que nin question ninnu qui doit être lié vraiment à la gouvernance olu ye kuma minnu bi n'i ko i b'a fɔ i tɛ solution sɔrɔ a la parce que c'est lié d'abord à deux paramètres essentiels an ka jamana ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ an ka se ka stabilité politique sɔrɔ tant qu'on n'a pas une solution à ça an bɛ fɛn o fɛn fɔ an tɛna ɲɛ sɔrɔ a la an bɛ kalanko ɲɛɲini o an bɛ furako ɲɛɲini o an bɛ dunkafa ɲɛɲini o an bɛ taa ni ka segin nɔgɔya o an bɛ siraw dilan o fo jamana yɛrɛ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ jamana ka se ka politique lafiya sɔrɔ a ka se ka ɲɛsin a ka développement ma donc il faut que bi an k'o de fɔ jamanadenw ye an ka bɔ vraiment jalakili kɔnɔ parce que ce qui est important vraiment c'est trouver une solution au problème malien. Le problème malien c'est ça, trouver une réponse sécuritaire et trouver une réponse politique à la situation que nous vivons. Donc pour répondre à votre question, honnêtement, an tɛ se ka gɛlɛya kuma kɛlɛ tant que an ma fɛɛrɛ sɔrɔ lakanako la ani politique gɛlɛya la. Ayiwa i ye lakanako kuma fɔ i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi a wusulenba don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kɔrɔnyan fan fɛ parce que waatiw tɛmɛna maaw tun bɛ cɛmancɛ de o tun ɲagaminen don kosɛbɛ mais bi kɔrɔn fanfɛla fana chauffelen don i b'a ye k'a fɔ ko sema tɔgɔ bɛ fɔ tuma dɔ la terroriste tɔgɔ bɛ fɔ tuma dɔ la est ce que an bɛ don min na i ko bi sema tɔgɔ min b'a kɔnɔna la accord ko kuma mɔgɔ bɛ se k'i sɔnni sigi a kan tuguni wa. Bon o jaabi bɛ jamanakuntigi de bolo bi n'o ye président de transition ye ani a ye gouvernement min sigi sen kan parce que il faut que an ka fɛn fila bɔ ɲɔgɔn na jamanaden fanba t'a dɔn jamana bɛ mara cogo min jamanaden fanba t'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ min bɛ jamana kan bon min kɛra la gɛlɛya fanba ye ni média kura min bɛ yen n'a bɛ fɔ numérique ou bien bɔlɔlɔ sira nafaba b'a la ka kunnafoni di mais gɛlɛyaba b'a la n'a bilara hukumu wɛrɛ kɔnɔ jamana n'i ko Mali c'est un pays mosaïque c'est un pays de diversité mais c'est un pays multiracial il faut qu'anw k'a faamu k'a fɔ jamana bɛɛ n'a ka réalité don n'i ko Mali i b'a fɔ de ka daminɛ Kayi Kidal donc o kɔrɔ Kidal Mali Kidal ye Mali ye Kayi ye Mali ye donc n'an sɔnn'o ma k'a fɔ nin bɛɛ ye Mali ye ni gɛlɛya b'an da la an ka an sigi maliyɛnya la ka fura ɲini a la mun de y'a to e ye accord d'Alger ko kuma fɔ accord d'Alger in ye kɛlɛ dɔw de kɛra gɛlɛya dɔw kɛra o gɛlɛyaw kɔnɔ bɛnkan dɔw kɛra n'o ye accord d'Alger gouvernement du Mali les autorités de transition ne m'a mɛn en tout cas an bɛ kuma la nin wagatinin min na k'a fɔ ko Mali fanga ɲɛmɔgɔw y'a fɔ ko u tɛ accord d'Alger kɔnɔ parce que accord d'Alger sema min bɛ k'a fɔ sema mɔgɔw bɛ gouvernement kɔnɔ sema mɔgɔw bɛ CNT la CNT yɛrɛ troisième vice-président ye Amnokal de Kidal de bon ni o ko bɛ yen donc ne bolo sema kuma a kan ka bila politiki gɛlɛya ni politiki ɲininkali ni politiki jaabi de kɔnɔ bon mɔgɔ minnu bɛ yen ni marifa b'u bolo ni kuma wɛrɛw ye n'an yɛrɛ ko ko dɔw ko ko terroriste dɔw ko jihadi dɔw ko extrémiste o yɛrɛ fana an k'o fana lajɛ minnu ni kumaɲɔgɔnya bɛ se ka k'u fɛ k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn u ka marifa bila o ka bila a dan ma minnu yɛrɛ t'a fɛ k'a ɲini k'a ɲɛdɔn pewu an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka komi cɛ kelen muso kelen ka armée dɛmɛ ka se ka banamini olu ni tiɲɛni cɛ mais n'an nana kɛ ko bonnet blanc bonnet ne ka faamuya la en tant que président de un certain parti faso ka wele o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye o tɛ solution ye parce que an k'an ka fɛɛrɛ de kɛ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ an k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ
minnu b'u sigi bɔlɔlɔ kan k'u yɛrɛ kɛ expert militaire ye ka mɔgɔw su k'u bila kɛlɛ kumaw ni kɛlɛ baaraw la ka kuma jugu fɔ ou bien ka jalakili jugu kɛ u tɛ kɛlɛ dɔn. Kɛlɛ man ɲi, kɛlɛ man ɲi, kɛlɛ man ɲi, kɛlɛ man ɲi. An ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ, an ka armée dɛmɛ a ka fanga sɔrɔ, a ka sinsin, a ka sabati, mais concomitamment il faut qu'il y ait une volonté politique. Mɔgɔ minnu n'u u ko u ye marifa ta k'u ɲininka u ye marifa ta kun min na ni fura bɛ sɔrɔ ka marifa bila an k'o privilégié. Minnu k'u tɛ marifa bila u t'a ɲini ka ɲɛdɔn an t'u bɔyɔrɔ dɔn u nana ni hakilila jugu ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ se ka damisɛn mais an yɛrɛ dɔw minnu bɛ yen ni marifa b'u bolo maliyɛnw don e tɛ se k'u bɔ maliyɛ la hali n'u bɛ ka fɛn min ta an b'a kɔn mais n'a ta bɛɛ an ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka bɔ marifa kɔnɔ cogo min sigikafɔ ka kɛ u ka na république kɔnɔ. Donc ne ka faamuya la seulement jusqu'à preuve du contraire le gouvernement du Mali n'a pas remis en cause l'accord d'Alger. Donc si le gouvernement du Mali n'a pas remis en cause l'accord d'Alger, le président de la transition de Kanga Bo vraiment a fagné comme un Sénat pour qu'Anga Seka Jojo Senka, José Mimbato Amseka Jamana la Fassa et de nous éviter la confusion. Parce que bi en retard dans le coup, en tant que on va le Jamana. Mais Jamana n'y a pas de bon, minga juga be gouvernement de communication c'est pas audible. Amba ye mɔgɔw de bɛ réseau kan bɛɛ b'i ta fɔ u t'u sigi u yɛrɛ kɛ expert militaire ye u bɛ kumaw fɔ kuma minnu je vais pas descendre en bas pour me mêler de ces polémiques là parce que ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ de kan ka bɔ ka kunnafoni di jamanadenw ma k'u hakili sigi mɛ ka kunnafoni d'u ma ani u kan ka jɔsen min kan o yir'u la mais ni gouvernement yɛrɛ tɛ ka kuma parce que en temps de crise il faut une communication qui est adaptée. Parce que ani diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na kun minnu na o bɛ yen an n'an yɛrɛ dama fana karila ɲɔgɔn na bon o man ɲi o man ɲi parce que mɔgɔw b'a fɛ ka na ni min ye non ne tɛ don o da fɛ Kidal c'est le Mali Kayi c'est le Mali nous sommes tous des Maliens ni kɛlɛ bɛ yen an ka kɛlɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ nous devrons user de toutes nos forces on a des liens culturels an k'o explorer nous avons aussi des liens séculaires et puis o de dɔ tɛ balimayaw b'a ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnw b'a ni ɲɔgɔn cɛ sinankuyaw b'a ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ se ka a ka kuma bɛ se ka marifa ci bali mɔgɔ dɔw bɛ yen a kɛwale bɛ se ka marifa ci bali mɔgɔ dɔw bɛ yen a ka lɔnni bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakililaw yira hakilila min b'a to an bɛ se ka gɛlɛya min bɛ yen k'a fɔ balimaya kɔnɔ mais mɔgɔw k'u sigi dɔrɔn parce que olu bɛ se ka fɛn sɔrɔ nin kuma gɛlɛn ninnu na olu ka jamana ɲini ka taa n'a ye dingɛ kɔnɔ an kana sɔn o ma donc ne kɔni b'a ɲini jamanakuntigi fɛ bi ala de y'a d'a ma mais a ka a faamu mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'u tɛ nin hakilila minnu n'a bɛ ka cɛri n'u t'a kan faso den jugu tɛ dɛ je parle des politiques que nous sommes parce que ne ka faamuya en tant que président de ACRT parti faso ka wele n y'a fɔ n bɛ segin a kan bi il faut que président de transition an k'a dɛmɛ n y'a fɔ mɔgɔw ye n ka vidéo tigɛ ka u y'a kuma tɔ tigɛ parce que ne y'a yira n ko élection ko kuma fɔli bi presque à la limite c'est une expression criminelle. Parce que ko min kɛra Bamba ko min kɛra Gawo ko min kɛra Tomutu bateau min jɛnna ka mɔgɔw ɲɛnama jɛnna a kɔnɔ ko min kɛra Lere n'i ye nin bɛɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan ka tila bi k'an kana jɔ dɛ an bɛ kala ta an tɛ kala ta mais o kuma tɛ se ka fɔ maintenant kala ta baliya ye jɔn nɔ ye ne tɛ don o jalaki kɔnɔ o de y'a to n y'a fɔ n'an k'an don an bɛ don ɲɔgɔn jalaki kɔnɔ c'est extrêmement grave bi il faut sauver le Mali o la an yɛrɛ k'a lajɛ parce que fɛn saba de bɛ yen il faut k'an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye balimaya kɔnɔ mais hakilisigi kɔnɔ n'an ma kala ta an b'a dɔn conséquence de b'a la mais an dun tɛ se ka kala ta bon an kana to f'an ka taa se ka taa an yɛrɛ coron parce que gouverner c'est anticiper bi président de kan ka initiative ta k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi parce que lakanabaliya tɛ an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ an bɛ fɛɛrɛ k'an bɛ bɔ kɛlɛ kɔnɔ cogo jumɛn na président de bɛ les forces vives de la nation k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni d'a ma an bɛ se ka kala turu min na sinon min bɛ réseau kan an tɛ kala turu o la o e kuma faamu wa bon ni président y'o kunnafoni di ka tila k'a fɔ a kala ta bɛ kɛ bon a fɔra banna a kala tɛ se ka taa parce que jamana bɛ nin lahala kɔnɔ président de bɛ se k'o fɔ bon o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye ni kala tɛ se ka ta bɛnkan de b'a ni diɲɛ cɛ bɛnkan de b'a ni CEDEAO cɛ quoi que l'on dise le Mali est membre de la CEDEAO bon an y'a fɔ an bɛ kala ta n'an ma kala ta o kɔlɔlɔ ye jumɛn ye bon n'an tɛ se ka kala ta an bɛ mun kɛ pour que gɛrɛnɛ wɛrɛ kana an sɔrɔ o ɲininkali kan ka kɛ a sabanan fana ye min ye gouvernement d'union nationale parce que il faut que gouvernement de ka sɔrɔ gouvernement min n'a ɲɛmɔgɔ ni diɲɛ bɛ se ka kuma
ka diɲɛ kuma ka diɲɛ fanba la sɔn ka Mali dɛmɛ parce que kɛlɛ la an mago bɛ musaka la faut pas l'effort de guerre e ye kuma dɔw fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ kurankow bɛ yen jikow bɛ yen kalankow bɛ yen baarakɛbaliyaw bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen fo ni diɲɛ de ka kuma an ka se ka sɔrɔ yakubaya tungaranke minnu sigilen don u jɔyɔrɔ ye mun ye jamana dɛmɛli la nin gɛlɛya in na sɔrɔ bosomaga n'o opérateur ko u jɔyɔrɔ ye mun ye bi jamana dɛmɛni na seko ni dɔnko olu jɔyɔrɔ ye mun ye ɲamakalaw jɔyɔrɔ ye mun ye diinɛmɔgɔw jɔyɔrɔ ye mun ye président de bɛ se ka olu bɛɛ wele k'a fɔ ma dialogue national ou bien concertation nationale peu importe tɔgɔ min bɛ fɔ a la ka se k'a fɔ bon nin de ye bɛ jamana kɔnɔ bi aw b'a fɛ a ka kɛ cogo di ou bien ale b'a fɛ a ka kɛ cogo di k'o fɔ jamanadenw k'u hakilila fɔ ou bien ka jamanadenw ɲininka a bɛ kɛ cogo di n'o kɛra n'o o hakilila bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o hakilila in ka don gouvernement ka baara sira fɛ parce que gouvernement min sigira n'a bɛ baara la bi a taara min fɔ CNT kɔrɔ k'a b'o kɛ a ma se k'o kɛ o a k'a bɛ kala ta kala tɛna ta a k'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a si ma se ka kɛ bon donc bi il faut un gouvernement d'union nationale avec une feuille de route claire n'o o kɛra bi hali n'a nana kɛ k'a fɔ ko an ma se ka élection fɔ komi an ye don min fɔ ko décalage nana y'a la a ka kɛ bɛnkan kɔnɔ ka sɔrɔ gɛrɛnɛma an ka jamana sɔrɔ o ye hakilila ye min ni jamanakuntigi bɛ se ka o yira jamanadenw na mais n'an y'an sigi ten mɔgɔ si tɛ kuma ale tɛ kuma anw yɛrɛ tɛ se ka fɛn fɔ bon an bɛna to ten alors que plus on avance plus an bɛna taa don o kɔnɔ élection ko kuma kɔnɔ o ye crise politique de bon filanan min bɛ yen jamana bɛ kɛlɛ la bon anw bɛ gɛlɛya wɛrɛ fana kɔnɔ n'o ye sɔrɔ nasira ye n'an ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an sigi minnu b'a fɛ ka an ka jamana se kungo ma u b'u sago sɔrɔ an na an b'an ka sɔn o ma parce que jamana in y'an bɛɛ de ta ye donc o de y'a to ne y'a fɔ ni jamana y'an bɛɛ ta ye ni jamana bɛ gɛlɛya la an k'an ka jamana de makara donc i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ jamana makara k'a fɔ i bɛ jamana ɲɛmɔgɔ coron c'est pas possible o de y'a to ne y'a fɔ personne n'a intérêt aujourd'hui à chercher à déstabiliser le président de transition mais il faut que le président de transition prenne le devant parce que ale kan ka bɛɛ kan k'i yɛrɛ ye ale la bon pour que bɛɛ k'i yɛrɛ ye ale la o bɛ kɛ baarakɛminɛn min bɛ kuma jamana tɔgɔ ye gouvernement ye parce que gouvernement min don élection ma gouvernement in sigi bon ale yɛrɛ min ye président de transition élection m'a sigi mais jamanadenw ka danaya b'a kan ko dɔw la min kɛra donc o danaya il faut k'u ka kurakura o bɛ kurakura ni min ye o ye élection ye bon ni élection tɛ yen an dun bɛ lahala min kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn hakilima bɛɛ b'a dɔn élection tɛ se ka kɛ bon ni élection tɛ se ka kɛ mais olu yɛrɛ m'a fɔ maintenant an bɛ se ka anticiper cogo jumɛn na ka sɔrɔ an ma don gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ donc de mon point de vue en tant que président de parti voilà notre proposition pour que ka crise ko kuma min bɛ k'a fɔ nord ni centre la a solution ye fɛn saba de a fɔlɔ ye min ye président de transition de b'a dɔn quelle est la réalité sécuritaire du pays ka force vive kunnafoni o la an bɛ se ka dɛmɛ jumɛn ɲɛsin jamana ma à travers son leadership kelen a filanan ye min ye an ye layidu di diɲɛ ma hali n'o tɛ an yɛrɛ ka constitution min n'a walera hali ni anw tun hakilila tɛ a kɛcogo n'a a tɛmɛsira la n tɛ sigi o kuma kan nka a kɛra sariya ye jamana kɔnɔ o constitution yɛrɛ fana b'a wajibiya ko kala ka ta ko président ka sigi assemblée ka sigi nin ka sigi nin ka sigi bon o constitution o institution si tɛ jamana kɔnɔ bon n'anw continuera ten ka taa se fo mois de février ma foyi ma ɲɛnabɔ ka tila ka to kɛlɛ kɔnɔ ka to bɛnbaliya kɔnɔ mais conséquences an tɛ s'a kɔrɔ o de y'a to bi an ka jamana dɛmɛ sous le leadership du président pour que an ka hakilila ɲɔgɔnw fara ɲɔgɔn kan ni bɛɛ kumana je parle des partis politiques en général les opérateurs économiques la jeunesse les femmes les leaders d'opinion ani seko ni dɔnko tigiw ka se diinɛmɔgɔw ma ni nin bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ bon jamana bɛ gɛlɛya min anw bolo a fura ye nin fura min bɛ se ka sɔrɔ diinɛ sira fɛ o ka don a la min bɛ sɔrɔ lakana sira fɛ o ka don a la min bɛ sɔrɔ seko ni dɔnko sira fɛ o ka don a la min bɛ sɔrɔ a bɛ fɔ ma effort de guerre solidarité nationale o ka kɛ min bɛ se ka kɛ k'an sama ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ o ka kɛ diplomatie min bɛ se k'a to de renouer le dialogue avec le monde an ka hakilila fanba ka se ka ta ba la diɲɛ fɛ o ka kɛ tungarankew jɔyɔrɔ min o ka kɛ c'est ça l'intelligence positive mais k'a fɔ an k'a kɛ ɲɔgɔn jalaki ye jamana ka hɛrɛ t'o la donc pour nous la solution est mieux pour me résumer c'est le président de transition de faire vraiment une concertation ou en tout cas aller vers les forces vives de la nation nous informer et à travers ça suggérer ou demander ou proposer des solutions à travers une feuille de route qui doit être portée par un gouvernement d'union nationale avec un premier ministre rassembleur qui peut aussi nous aider à parler avec le monde
et même à prendre langue avec ceux qui ne sont pas d'accord avec nous pour imposer la paix et nous sortir de cette violence qui n'apporte rien à notre unité, à notre développement et à notre cohésion. Donc, on a famille pour la gestion de cette crise. Awa Issa Kaojim depuis domina i yɛrɛ bɔra ka a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko transition kan ka prolonger ka da lahala min kan i yɛrɛ bɔra k'i da tun a caman na sisan nka mɔgɔ min mana Issa Kaojim dɔn k'a fɔ ko a ye CNT kɛ a ka hakilina di kama a ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ wa a bɔlen fana a continuera ka hakilina diw caman fana kɛ a ka cɛsiri fanga kun ka bon transition taabolo caman kɛlɛli la minnu man ɲi mɔgɔ min mana Issa Kaojim ka kuma tancogo la est ce que mɔgɔw tɛna fɔ ko est ce que Kaojim ni sɔrɔsiw tɛ ɲɔgɔn kalama sisan est ce que gɛrɛɲɔgɔnna tɛ ka na wa. Ni sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn kalama ne ma deli k'o dogo adamadenya bɛ n'u cɛ il y a même pas 3 jours moi je parlais avec colonel-major Wage kuma t'o kan kuma bɛ min kan sɔrɔsiw y'an dɔ de politique gɛlɛya bɛ yen mais jamana ko fana bɛ yen c'est à dire qu'il faut que mɔgɔw ka ko dɔ faamu politique gɛlɛya tɛ c'est pas une m'a fɔ cogo min comment le dire en bon français c'est pas une question d'ego d'état d'âme ou de ressenti non o tɛ o. Un homme politique fait des prises de position. Maintenant, appréciation, ceux qui ont la gestion du pouvoir peuvent apprécier dans un sens ou dans un autre sens. Mais nous pouvons bien en bébé la coffre. Ka gerula ka mabula uteo. Moi to ka, moi ben am se ka akila du monso ka jamana kisi. Kuma boleka. Sino aramade be mo wonu nyon che ka soro ti sra kelena politique la. Aramade be se ka mo wonu nyon che ka soro dine la tabolo tekele. Adamadenya bɛ se ka kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ miiriya la o taabolo tɛ kelen mais jamana de b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que Mali devise de un peuple un but une fois pourtant le Mali est multiracial le Mali est mosaïque bon donc bɛɛ jɔyɔrɔ de bɛ jamana ko la maintenant ni jamana bɛ gɛlɛya la bɛɛ de kan ka fɛɛrɛ kɛ jamana bɔ gɛlɛya la cogo min na union sacrée pour sauver le Mali sinon en temps normal ne tɛ kuma tan mais ni situation kura de créera ne m'a fɔ a kaɲi a maɲi m'a fɔ n bɛ jalakili kɛ mais an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo min fɔlɔ c'est ça qui doit être la priorité fɛn o fɛn bɛ fɔ bi ni mɔgɔ min b'a fɛ ka jamana ko de fɔ o de an bɛ bɔ kɛlɛ kɔnɔ cogo ye bon n'i nana fɔ o la ah voilà an tun y'a fɔ tan an tun y'a kɛ tan ça veut dire que e bɛ yɛrɛ ko de la Aïssa bon n'i ko bi ko e bɛna coalition de sigi ka fɔ bon an ye élection fɔ aw m'a kɛ an b'a kɛ bras de fer ye o tɛ ka crise sécuritaire ni crise politique fara ɲɔgɔn kan et ça va nous amener où? Que Dieu nous en garde. Donc, nous avons demandé à Kisi, nous avons 2 expériences. Hein. On a l'expérience de Amadou Aya Sanogo, on a l'expérience de Atité à travers cette dynamique, mais on a l'expérience aussi des Ibeka, qui sont des expériences très récentes. Bon, donc, Arabadé, il y a expérience, il y a maturité de l'édiment. Il y a pas moi. Bon, au crise B, Aïssa Amba do kololo kono. Maintenant, qui la faute? Ango to histoire bolo. Maintenant, sauvons le Mali. Ensemble, sauvons le Mali. Et pour moi. Donc, pour répondre à votre question, j'insiste là-dessus. Surasu Gerenyoya, ni Afamerate, oui. Mais, Kou Gerenyoya Moukama, si cela peut nous aider à sauver le Mali. Ni Akili Djakabo de Geka, Akili Lado de dit, mais qui est une communication citoyenne qui est adressé à l'opinion. Parce qu'à la fois, nous connaissons il faut sortir de ça. Bi jamana be gelaya la. Korona be jamana kono. Lonimba be jamana kono. Dambetiku be jamana kono. Soro bosobo be jamana kono. Seko ni dongo be jamana kono. Demiseni kulu be jamana kono. Muso kulu be jamana kono. Ma kalanemba be jamana kono. Diaspora kalanemba be jamana kono. Jamana koka. Ni bela jele Mali be gelaya la. Ambe se ka ni be aklanima fara ɲɔgɔn kan cogo ka jamana makara ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ ani k'a ɲɛsin sɔrɔ sira ma tuma min mɔgɔw b'u ka nafolo ta ka pɔnw jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka kalanyɔrɔw jɔ ka investir dans l'agriculture dans l'élevage n'anw ka sɔrɔ bɛ ka taa don kɛlɛ kɔnɔ est-ce que anw ka hɛrɛ b'o la n bɛ misaliya juguman kelen d'i ma roketi min bɛ fɛ ka fili pɔn kan roketi min filila bato kan k'a jeni ka mɔgɔw jeni bato in kɛra Dedi Musa Tarawele ka wagati mais yan'o ka kɛ bato wɛrɛ kun bɛ n'a tun bɛ fɔ o ma ko général Soumaré mais donc c'est pour vous dire que o bateau in ka taa ni mɔgɔw dɔrɔn tɛ mais ça crée un lien culturel mɔgɔ bɛ jida la u bɛ feere minnu kɛ u bɛ seko ni dɔnko baara minnu kɛ u bɛ bɔ Kulukoro ka taa fo Gawo komi bɔ Gawo ka na Kulukoro o badalamɔgɔ ninnu dɔw ma tɔɔrɔ sɔrɔ wa bon donc il faut que mɔgɔw k'a faamu jamana bɛ don ɲɔgɔn na ni sira o sira ye kalan sira fɛ tagama sira fɛ lakana sira fɛ anw ka nin bɛɛ makara donc ni jamana bɛ gɛlɛya la il faut que
kuma ɲɔgɔnya ka kɛ kuma ɲɔgɔnya ka kɛ mais o t'a bali armée k'a ka baara kɛ qui est de continuer à sécuriser les personnes et leurs biens et la défense du territoire mais à volet politique il faut que fana ka bila tabali kan kuma ɲɔgɔnya ka kɛ minnu bɛ sɔn kuma ma minnu yɛrɛ marifa ta hali n'u y'a ta ni diinɛ kuma ye a ka lajɛ bon diinɛmɔgɔw bɛ jamana kɔnɔ aw k'a bɛ diinɛ ko la munna bɛ marifa ta jamana kama n'u y'u ka hakili la fɔ diinɛmɔgɔw bɛ se ka dɔw convaincu k'u bɔ marifa kɔnɔ o tɛ se ka kɛ wa bon ni kuma ma kɛ o bɛ kɛ cogo di parce que jamanaw bɛ yen minnu ka sɔrɔ ka bon an ta ye minnu ka nafolo ka ca an ta ye minnu ka kɛlɛkɛminɛn ka ca an ta ye u taara jamana dɔw kɔnɔ k'u bɛ nin kɛlɛ sugu ye o ma ɲɛ sɔrɔ a la donc il faut que olu ye u taara jamana wɛrɛ de kɔnɔ ka taa bin u kan mais anw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na yan o e ye sema min fɔ sema ye maliyɛnw de ye o e tɛ se k'u bɔ maliyɛnya la o e tɛ se ne tɛ se donc n'an ko sɔnna k'u ye maliyɛn ye an k'a lajɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min n'u ka kuma o la ka se ka an kana to parce que minnu bɛ sigi réseau kan ni u bɛ ka fɔ ko olu k'u to yen k'o kumaw fɔ ko u ni terroristes fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ ye kelen u y'a kɛ tan bon ne bolo ninnu ye kumaw de kuma min qui met de l'huile sur le feu ou le feu, je ne sais pas comment dire ça, mais il faut éviter ça. Il faut que, comment on peut, il va faire une solution, il faut faire. Il faut faire. Il va faire des gars, je sais qu'il y a ne be Kidalkaw dɔn je connais le Kidalois a ɲɛmɔgɔ caman bɛ n'u jɛra sigi caman na donc il faut que an kana sɔn ka taa kuma minnu bɛ kɛ dɔrɔn jalakili ye parce que an bɛ ka min ye bi jalakili mais n'i ye mɔgɔ jalaki a fana bɛ jalaki o donc ne bolo an ka bɔ jalakili kɔnɔ an kana ni dilanli sira ye an kana ni balimaya sira ye an kana ni sinankunya sira ye an kana ni sigiɲɔgɔnya sira ye an kana ni furuɲɔgɔnya sira ye an ka fɛɛrɛ kɛ an ka bɛn c'est ça qui est la meilleure recette Amadou Toumani Touré de la kuma dɔ fɔ ko la meilleure guerre c'est celle qu'on n'a pas livrée i ma kɛlɛ min kɛ o de ye victoire ye parce que dans la guerre personne ne gagne personne ne gagne bon il faut qu'an k'o de faamu an ni extraterrestres tɛ ɲɔgɔn na o ani maliyɛn an maliyɛn damaw de don maintenant ni ko dɔ kɛra qui est anti-démocratique qui est anti-républicain qui est anti-hors la loi on condamne mais concomitamment il faut un dialogue politique Algérie s'entend au bɛ nin kɛlɛ sugu kɔnɔ tuma min k'u bɛ élection ni islamistes gagné n'a laban ni surasiw banna ma ko non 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 k'a bɛna ni fɛn dɔw t'a la donc u y'a processus jɔ mais s'entend kɛra guerre kɔnɔ mais a sera yɔrɔ la ils ont fait deux politiques l'armée a continué à se battre pour la sécurité mais au même moment ils ont fait un volet politique o da fɔ ma ko la concorde nationale mɔgɔ mɔgɔ sɔnna ka marifa bila i bɛ na n'i kan ka don sɔrɔsiya la i bɛ ta sur des critères n'i kan ka don diinɛ i bɛ ta sur des critères n'i bɛ l'administration sur des critères n'i bɛ administrer i bɛ administrer sur des critères mais n'i bɛ juger ka tila k'i pardonner o bɛ kɛ mais a kɛra o hukumu fila kɔrɔ donc c'est pour cela ni ko nana i ka jamana kɔnɔ i bɛ se ka misaliya ɲuman ta walibɔgɔw bolo k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye mais misaliya juguman i b'i mabɔ o la parce que an tɛ se k'a fɔ ko Kidal est le Mali et n'est pas accepter le dialogue il faut le dialogue quand c'est nécessaire quand c'est utile parce que ne ye kuma dɔ de f'i ye la CEMA est dans le gouvernement la CEMA a ses représentants dans le CNT alors ni en sonna et puis le gouvernement du Mali officiellement n'a pas remis en cause l'accord d'Alger. Donc si le gouvernement n'a pas remis en cause l'accord d'Alger, donc ça veut dire que c'est une base de discussion. Mais fait nos accords d'Alger, les Maliens bébado, Galaya Bala, c'est gagné. Mais au cas faut, en des termes politiques, et trouver des réponses politiques dans un esprit citoyen. Au fait, au cas où on la face, mais avec une bonne communication, il faut que le gouvernement soit audible. Parce que, avec la guerre de médias, la guerre de communication, mais ce n'est pas avec vous m'excusez, hein. Nous, parce que comment on va faire expert militaire et tout, dire des choses que il va y avoir d'autres qui dafa bon urgent ou bien bon ni hôtel. Ne be jamana ko ne sigile me ne denw be sura sala ndo no ele ni urgent fone ya non bon mo ka bo kono quoi an ka to jamana ka communication dire pas ba ka bar là c'est vrai en tant que média officiel de l'armée mais ça suffit pas il faut que le gouvernement communique
ka kunnafoni di jamanadenw ma an ka kan bɛɛ la kɛlɛ min b'an da la k'a ɲɛfɔ gɛlɛya min b'an da la k'a ɲɛfɔ fura min b'u bolo k'an bɔ kɛlɛ kɔnɔ k'o fɔ mais ni gouvernement dɛsɛr'o la mais gouvernement kan ka falen de il faut un gouvernement avec une feuille de route. Ita tuna gouvernement ko la gouvernement kan ka falen ani ya la ɲini fɛ ko un premier ministre rassembleur donc o b'a yira gouvernement bɛ nin waati na dɛsɛlen ka malidenw fara ɲɔgɔn kan wa est ce que. mais ne y'a sɔrɔ gouvernement ye malidenw fara ɲɔgɔn kan o taamasiyɛn an tɛ don kɛlɛ kɔnɔ parce que gouvernement ye ne ni Wage kumana a bɛ semaine de la réconciliation la a ko Jim ye kuma dɔ fɔ je suis d'accord avec toi ne m'a fɔ e kama dɛ c'est ma conviction an ka président de transition dɛmɛ an bɛ se ka solution sɔrɔ nin ko in na cogo min an jamanaden dama don ne m'a fɔ ale kama mais ale bɛ ministère min kɔnɔ ko réconciliation qui parle de réconciliation reconnaît que kɛlɛ de bɛ yen ou bien bɛnbaliya de bɛ yen n'i ye réconciliation kɔnɔ c'est que bɛnbaliya de bɛ yen donc n'o bɛnbaliya bɛ yen o bɛnbaliya fura ye min ye o mise en œuvre o kan ka impacter bɛn kɔnɔ bon n'i y'a ye bi an bɛ gɛlɛya dɔ bɛ ka fara gɛlɛya kan an kan k'an yɛrɛ ɲininka choix politique minnu kɛra est-ce que choix politique ninnu ye a ka laɲini sabati je ne pense pas donc o la ni équipe min bilara k'o baara kɛ n m'a fɔ équipe bɛɛ ban mais ça y'a kunkolo de ça y'a kunkolo de donc aujourd'hui le Mali a besoin d'un gouvernement avec une feuille de route pour que élection min bɛ kɛ n'a bɛ se ka kɛ a fɔra a banna gouvernement ma bɔ an ɲɛ k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ o bon an dun b'a dɔn k'a fɔ an bɛ situation min na an tɛ se ka élection kɛ donc ni élection ma kɛ mun bɛ kɛ cette question moi j'ai pas la réponse filanan fana ye min ye bɛnbaliya min b'an ni sema mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka fura jumɛn sɔrɔ pour que an n'u ka se ka ɲɔgɔn faamu an n'u ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ parce que accord dɔ de bɛ yen hali ni accord yɔrɔ min ma ɲi an k'o fɔ bɛn kɔnɔ bon minnu t'a ye u t'a ɲini k'a ɲɛdɔn qui font des attaques vraiment avec terroristes que nous condamnons an k'u yɛrɛ lajɛ olu yɛrɛ qu'est-ce qui est derrière minnu bɛ se ka sama ka b'u kɔnɔ n'u manipuler ou bien n'u ka faamuya jugu b'u la olu bɛ se ka bɔ a la cogo min na maintenant les radicaux qui veulent réentendre là que l'armée s'occupe d'eux mais ni population yɛrɛ ma kunnafoni ɲuman sɔrɔ à travers la communication du gouvernement mais tout le monde va comme ça finalement n'i b'a fɛ ka kunnafoni ɲini i bɛ taa mɔgɔ dɔ de kɛlen bɛ k'u yɛrɛ auto-proclamé spécialiste des questions militaires k'a sɔrɔ aw t'a dɔn hali PA ye min ye a dɔw yɛrɛ tɛ hali caporal ni sergent mɔ ɲɔgɔn na a dɔw yɛrɛ tɛ officier subalterne ni officier supérieur mɔ ɲɔgɔn na a dɔw tɛ hali a fɔ min ma bataillon ni compagnie mɔ ɲɔgɔn na olu de sigilen don bi u bɛ taa don Google kɔnɔ dɔrɔn ka kumabaw fɔ dɔrɔn ka taa fɛnw ta dɔrɔn ka mais parce que jamanaden fanba bi ils savent même pas ko min bɛ sen na bon groupe WhatsApp camanw sigilen don kunnafoniw ɲumanw n'a juguman a bɛɛ b'a la parce que an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi personne ne peut contrôler ce média là donc il faut que i ka nɔ bɔ a la o nɔ ye mun ye il faut une communication adaptée parce que la guerre de la communication on ne s'improvise pas on ne s'improvise pas on ne s'improvise pas et donc n'a y'a sɔrɔ an bɛ crise kɔnɔ il faut que le gouvernement définisse les règles de communication de crise et maintenant mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana dɛmɛ kunnafoni sira fɛ o bɛ taa o sira fɛ min ta ye politique ye o bɛ taa o sira fɛ min ta ye seko ni dɔw o bɛ taa o sira fɛ parce que jamana bɛ bɔ kɛlɛ kɔnɔ cogo min maintenant si on revient à la normalité chacun est libre de critiquer ou de ne pas critiquer si on est dans un système normal mais aujourd'hui on est dans une situation d'exception doublée de crise sécuritaire donc il est trop quand même responsable aujourd'hui de soutenir une dynamique de retour à la paix. Quoi qu'il advienne, il faut se battre pour ramener la paix. Donc, vraiment, c'est ce message-là qui doit être audible. Donc, pour moi, j'insiste, il faut un gouvernement d'union nationale avec un chef de gouvernement qui peut nous rassembler, qui peut parler avec la communauté internationale, qui peut vraiment faire une mise en œuvre d'une nouvelle feuille de route. Parce que ce gouvernement-là, aujourd'hui, parce que là, il faut que l'élection soit le 24. Le gouvernement a il faut de ramener la sécurité sur l'ensemble du territoire pour justifier le report des élections. N'est-ce pas? Après 2 ans, il fallait 18 mois. Et aujourd'hui, tout le monde sait qu'il y a une sécurité. Donc, est-ce qu'aujourd'hui, on ne peut pas dire qu'on a gagné la bataille de la sécurité?
Mais que cela ne tienne, continuons à soutenir l'armée, soutenons le président de transition, mais le président de transition doit s'appuyer sur les forces vives de la nation pour que Ahmed Kelemina a légitimité Anga Sorokabo Kelekono. Parce que dans le système normal, si le président est élu démocratiquement, les débats ne se posent pas. Si le CNT a été élu comme une assemblée nationale, le débat ne se pose pas. Mais aujourd'hui, CNT est charte de Kono. Alors qu'il y a une constitution courante de Kono. Président bien président de transition, une constitution courante de Kono. Donc, ni n'entara au Farna Kapuko Kalama Seka Tatou. Dien Sigeno Kankono Ola. Donc, il ne faut pas qu'on donne des prétextes. Donc, on a de Makara Jamana Kissi. Soutenons le président de transition. Donc, vraiment, je pense qu'aujourd'hui, il faut soutenir le président de transition pour sauver le Mali. Issa Kaujim, il faut que Jens Kilembeka a Nadje. Il va y avoir ni wati na sur le plan diplomatie. Il va y avoir que la Chamambe ani Jamana Chamanche, ani communauté Chamanche, notamment Sedao Bala. Mais Krengrela, Franci B à la. Franci mi ni wati là nani aye aka visa très femi anga sekoni dongo tilamoye, no artiste faut que tu aies école d'ouma. Bon, maintenant, si tu as fait le brandile fait don, ni démarche nous be, ebe ka ni beto. Yalma, ni bebe ka ke, maubala ka voko anjigi semaine no risumina, ko risumse ka anjigi fa. E fene ba eti moi, en tant que croyant, amanjigi semaine ala de là. Au quoi fa ni reka jamana ni jamana don. Ça c'est la foi qui s'exprime. Mais en politique, il faut être réaliste. Les pays n'ont pas d'amis, ont des intérêts. Le Mali défend ses intérêts, c'est normal. Mais mieux défendre ses intérêts, c'est mieux élargir sa capacité diplomatique dans le monde. Même Salah Dima, la première menace en leadership contre les États-Unis, c'est la Chine. Mais pourtant, le premier partenaire économique des États-Unis, c'est la Chine. Donc il va falloir diplomatie, t'es bras de fer, quoi. Diplomatie est de résoudre ces problèmes. Gela dobene ni nche miso ko de la chori. Ben dobene ni nche miso ko wale chori. Diplomatie ni drone. Maintenant ni kuma mugu mimbe no Francis no ni Russie de beni nyana bo. Non, moi je pense que ça c'est endormir les gens. N'était de la tout quoi. Parce que au bout de ta fixation qui là on n'est pas d'accord avec la France, mais merde. Là on n'est pas d'accord avec X, merde. Mais on te solution. Merde à la communauté internationale, merde. Non, on ne peut pas dire merde à la communauté internationale, c'est pas possible. Parce que n'était do là tout, parce que quelqu'un mandala ka do là, c'est pour que kata do polémique de là quoi. Ah Francis Diolé maintenant, Francis Aketa, Russie Aketa, c'est un faux débat. Le vrai débat, anga jabana makara. Voilà, anga jabana makara. Anga jabana makara. Fait mimbe qui urge, qui est la priorité des priorités, ou anga jabana bokele kono. Après maintenant, si on va aux élections, ce gouvernement sera légitime démocratiquement. Ce président sera légitime démocratiquement. Donc, allez rebailler pour projet de souhaiter Mbabola, avec la Yirouacho, Kalan sera fait, l'ONU sera fait, Seko sera fait, politique sera fait, diplomatie sera fait. Mais en temps de crise, il faut que le président soit fort. Et pour que le président soit fort, il faut qu'il ait l'appui de la majorité de ses citoyens, de ses concitoyens. Bon, tu sais qu'à Soro, fa à légitimité de Dakar. Bon, ni ame tamanche fa encore Diego Gono ama élu. Bon, maintenant pour que anga seka jamana beka fo malgré oui d'accord, il y a ama élu, mais ame présent quoi. Mais il faut que présent y ait des cas au sera de do jamana de encore. Parce que ebega min fo CNT min fleni politique gelea do ya sigi c'est non. Notre assemblée normale de kuno de tira ka boy ka CNT si. Bon, ni CNT kalotan sigi la ka san flaqué. O ame gelea min ngono légitimité du membre CNT la partir du mois de février mars ko fe ka tana ni. Bon, gouvernement me tana et tout, tana yoro juma. C'est pour ça que je dis qu'il faut préserver le président parce que dans le président fera tana et tout. Ça veut dire qu'on va nous créer un chaos. Il faut que le chef de guerre qui est le président, chef suprême des armées, au cas préservé pour le Mali. Mais mais il faut que le président, quelle est la nouvelle dynamique qu'il peut engager pour sauver le Mali. Au dynamique, il ne faut pas qu'il y ait un poste de Makarakoyo. Parce qu'il n'est pas à reconnaître qu'il faut changer ce gouvernement, le poste de Makarandeo. Parce qu'un gouvernement est là pour une mission. Là, une mission est reçue.
il sera remercié ou reconnu. Maintenant, c'est la mission qu'elle a. Non, mais c'est la mission qu'elle a. Il faut un nouveau gouvernement avec un bon premier ministre qui peut nous rassembler et qui peut aider le Mali sous le leadership du président pour qu'il y ait un rapport qu'elle ait des colons. Mais Djalakili te code là. Le Mali a besoin aujourd'hui d'abord qu'elle ait colons. Il ne faut pas qu'on nous impose une économie de guerre. Une économie de guerre au corps. Mais il faut que nous, on refuse ça. Parce que quelle est ta moussakako? Quelle est ta mobilisation? Quel est l'impact du jeu économique? Ni quel est le jamana ko hay munumba avec un investissement au tenant. Donc il faut pas accepter ça. Mais ni la fia bika jamana ko no. Dieu bebe ni bara. Hay anga dugulu mi namba foka falen ni quel est bien absek exploiter. Absek exploiter. Donc anga jamana demande ka bo quel ko no. Donc pour nous, c'est ça la meilleure recette. Isa Kojim ñingal laba min be ambulo aka gelam nga sigi ga wulga sura makuma kan o de Adama Benjara yirawlo leader do iba ka foko amse ka foko ani eta na chukoni ka sunu nga doni parce que abbe me sente ko nala aklina di sen fe gelaw chama nana a konnala donc ese yere bula me dom na ko bi wasablon konna walma ikra pression aklina foli yalma yere bulo ko gela bala bi transition konnala wa. Bon, moi je suis dans des questions de principe. Aramadia la neta fait toro comme aussi ça. Akera Rasbachi qui est un frère à moi, Alaka Nimambo. Ben le cerveau fana Aramadia la en tant qu'humain, je ne veux pas le voir en prison. Mais Djamanaye, c'est les autorités de transition à travers la justice qui s'est auto-saisie avec comment nous faut au Koson, au nom Kololo, au Dea Abeyoromina. Mais ne bolo haïsa. N'a pas se ka faire dans un dialogue national. Moro be gela lawo. Amor borko sabe jamana koka. Politique mo chama nyi mo be jamana koka. Parce que si on veut faire la réconciliation, il faut à un problème politique, à une solution politique sans faux fuyant, qui doit être valable pour tout le monde. Parce que tant que Moro ba et Kafo, bon, ils n'ont pas d'autre choix, ils vont se radicaliser. Et c'est pas bon. Donc, je ne commande pas vraiment des questions de personnes, mais par principe, je veux la paix, je veux la réconciliation, je veux le vivre ensemble, mais j'ai pris acte, comme nous fera et comme nous kera, mais je ne justifie pas et je ne dénonce pas, mais il y a la vie. Il faut aller au-delà des questions de personnes. Un bébé qui a fait politique sera fait. J'ai dit dans un esprit global. Maintenant, charia est charia. Politique est politique. Ni ko politique mo non ne charia là. Ay ne tete la kuma lo ben entier. Voilà, il faut un statut parce que il y a des magistrats qui ont un statut. Nous on n'a pas de statut. Donc, vous m'excusez l'expression, même ça dit que fonction de dénigrer. Pourtant, on est des chefs de partis politiques. Pourtant, la presse, la démocratie avait délit, maintenant, il faut délit de presse. Au vu là, mais il y a délit de presse, il y a de cybercriminalité. Il y a comment faut s'entendre, donc, finalement, c'est compliqué. C'est quoi la limite politique? C'est quoi, alors, autre chose? Parce que l'expression de haram, il y a un second photo. Donc, on peut dire que vraiment, Allah a jamana basi. Allah kana ni lafiya ye adamadenya kɔnɔna vraiment c'est un frère à moi Allah ka ɲuman bɔ mais politique gɛlɛya min y'a sɔrɔ bon moi je n'ai pas des éléments parce que politique la kuma min bɛ fɔ sanfɛ ani min bɛ duguma o tɛ kelen ye dɛ il faut k'a ko faamu quoi politique kɔni min bɛ fɔ kɛnɛ kan karamɔgɔkɛ ça c'est pour la consommation de l'opinion ou bien des populations mais politique yɛrɛ kuma tɛ fɔ sanfɛ wa fɔ duguma de donc an bɛ dugawu de kɛ Allah ka jamana kisi Allah ka lafiya k'an bɛɛ ye. Bon, moi, on a présenté une transition demain pour sauver le Mali. On est dans une situation très très difficile. Parce qu'il ne faut pas affoler les gens. Mais quand même, on est des chefs de parti, nous avons aussi nos canaux d'information. Donc, on n'affole pas les gens, mais on pense aujourd'hui qu'on a présenté une transition demain pour trois choses. Parce que nous avons fait une vidéo collée à Tigre. Quoi avait présent demain non comment ça va de fond
k'a dɛmɛ de ka jamana de kisi parce que mun bɛ kuma la yɔrɔ janw fɛ u tɛ yan u musow tɛ yan u denw tɛ yan u foyi tɛ yan u bɛ kule u bɛ voilà ne t'olu jate quoi ceux qui vivent au Mali ou bien qui ont des liens qui continuent à contribuer au Mali u somɔgɔw bɛ yan u balimaw bɛ yan u b'a dɔn ni gɛlɛya sera a bɛ s'u denw ma a bɛ s'u musow ma a bɛ s'u denw ma u dɔgɔninw n'u u cɛw bɛ armée la ou bien u sigilen don gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na ni tɔɔrɔ bɛ ka mɔgɔw sɔrɔ bateau kuturu k'a jeni adamaden bɛ se ka ninakili o la ka tasuma wuli a la c'est terrible hein? C'est terrible et tu sais qu'à imaginer bon donc ni jamana b'o gɛlɛya sugu la on sait même plus sini bɛ kɛ cogo di est-ce que c'est responsable de dire aujourd'hui k'an bɛ crise fila don ɲɔgɔn na crise b'an kan n'o ye sécurité crise ye ka tila tun kana k'an bɛna politique gɛlɛya fana fara o kan donc pour éviter ça n bɛ kuma kun cɛ ni min ye président de transition dɛmɛni n y'a fɔ ko saba don lui de prendre le devant c'est lui le président de transition parce qu'aujourd'hui la communication du gouvernement n'est pas audible de mon point de vue Vidéoman c'est une expression qui se transforme en géostratégie, géopolitique, je ne sais quoi. Vous avez une armée qui a comment faire. Alors que l'armée est le gouvernement B. Mais où allons-nous? Donc, il faut aujourd'hui qu'il y ait une communication vraiment audible. Et il faut qu'il y ait vraiment une communication internationale, même si c'est la façade, même en temps de guerre. Pour ce travail-là, le président doit prendre le devant. Bon, au Baraoula, de rencontrer les forces vives de la nation et de nous donner des éléments de langage, d'information sur lesquels on peut aider le pays. Ok, flanant va aimer. Élection il faut que l'élection mais une élection de ce on sait qu'à qu'est-ce qu'il faut faire dès maintenant pour éviter en attendant sur même s'il doit y avoir un décalage parce qu'on est dans une situation où c'est pas tenable. À Savana il faut un gouvernement d'union nationale avec un premier ministre rassembleur, même si on a deux frères, on a dit que comment on a dit Malikola pour que Malika Akila la fasse, Dieu quand demain on a dit et là, ces trois conditions-là, je pense que ni présent qu'on taro sera fait, notre soutien est total. Maintenant, Malien Toubé, Dinamo Oubé, Dambetigu B, Seko ni Dongo Tigu B, Nyamakala B, Mousso B, ni B Hakila Fo. On y m'a fait ça peut être une bonne base, une feuille de route. Dobe no abseka keleb bali ni Koumaï. Dobe abseka keleb bali ni Seko ni Dongo. Dobe abseka keleb bali na kana volé. Dobe abseka keleb bali na ka relation. Au beka nga bla contribution. Nous fana abseka keleb armée de meka fanga soro. Au fana ka nga ke. Donc ni bede beke ni Koumaï ya kera. Donc, le président doit prendre l'initiative pour que ensemble, Isaac Ojim ambi fo amado bi bollo sanfɛ kuma aka gɛlɛn kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta ni wele seri ma i bɛ maaw bisimila ka se k'i ka hakilina k'a tila i ni malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an b'i fo o cɛsiri la kosɛbɛ ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin kun ye Maliactu ka wulikajɔ ka se Elhaji Isaac Ojim ka se a ma a ka se ka hakilina walawala malidenw ye o ka se ka faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ Mali bɛ lahala min kɔnɔna la aw ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.